VP14 que vous voyez avec des antennes dédiées uniquement à la reconnaissance et au déminage. Il fait également du grouillage. Enfin, nous assistons au passage du dernier escadron du 2e régiment, blindé, sur VP14. alibi kado kafo anga dagabana mobili bala kana doni doni abe fomunuma ko jie mobili labaw kele na sirafe mobili munu ni foyte foy kula ngaw nyaka sujugu kan doro loto ikama ya bane ni mobili kelengele dorome kele juruta la masiga dereme kele tala abe mali yere tufa kono naflo ye anyere de ni sa anyere kulula kanga pambolo do aga wahane kono anga jamana dew kama jamana dew ni jamana la kana li barakama wa toni manjangui kado kafo anga pangulumbe jere avion chauffeur ube kublabe soni am lolu fene anga avion chauffeur ube kublabe kama malika yere mahoronya sambioro ani duru ganga jamana nyema fo ka wulika jola jamana e sangani wati bomem faso fe o ma se kalika chiena bomon côté ni ki ngolo kanane no ni ba fla bwana ye ali maminte mishu mi yoro la beya don ko tifle bonité yoro janfe yoro surufe beya don sisa ko mbiye jamana ye sambi ora ni duru tamene ko fe aw nabi kulo cela cetu kulo amatu bana ni fitini doroye kayira ciemala dagabana mina nunu ibi diye koro kara farafin jamana wala abi soro jamana mun kono ulu be dantegela dagabana mobili nunu bi soro jamana min kono farafin jamana wala o be dantegela saboni ngoni diye be ni magla folo ni ngake marabatige nunu wolo malene do abi jamana mun wolo olu wolo malene do abi keleche mun wolo olu wolo malene do wati mina ameka buluma fendu naje wati kelena anga avion kura kura ulu chauffeur go labe soni ulu bena do kabanola ni go fara kayira bela sisa bugaram somo nyana te sama jogungo aunda te zirindae abe kena kankoy kama wakilla jigini kena willa jama kanga botugo mina jamana nyama foloni ale sirata ko kofe ministre nyama premier ministre sirabeti alema president CNT obetugo ola anga jamana nyama koro beta oka
femi institution nyama olu betugu olu la ka gouvernement mawda olu ka ani jamana ma ba mu be ka joro ni ministre joro be kele olu betugu olu la ka anga jamana ministre nyama koro da olu ka ani la sikidenw betugu olu ko ka soro ni ngai ka do ka fo anga CNT ma olu betugu olu ko o kofɛ anga autorité indépendante nyama o be da olu ka Bamako gouverneur ale betugu olu ko ani gouverneur kata se chef d'état-major des armées o betugu olu la ani autorité militaire munu be ya o kofɛ fɛmi ye participant to sira be sɔrɔ ka di olu ma amado ka fɔ maaw ye a faamu wani ni ala sɔnna ma maaw bɛ ala bato ni an ka dagabana bilendenw ye mobili nɛgɛ hayama foyi tɛ foyi k'a la a fɔnsera o tɛ nin na a bɛnɛ fɛn na o tɛ nin na ngo ni foyi tɛ nin sɔrɔ ala yɛrɛ ka masaya kɔ a bɛ mini da ka mini bɔ a bɛ kulu boli ka cɛncɛn boli ka bɔgɔ nɔrɔko jati a bɛ don wo kɔnɔ ka bɔ foyi tɛ foyi kɛ nin na yasa aw ka se ka 22 jabɔ k'aw to aw ka so wari tɛ min fɛɛrɛw sigi sen kan n'i k'a dɔn k'a fɔ an ka kunnafoniko minisiri ale ka yamaruyaw ye wari tɛ ɲɛma a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan jamana ɲɛma mun kosɔn jamanadenw ka se ka Mali ka san 65 seli k'a jabɔ u ka télévision so la k'a jabɔ u ka radio Mali fɛ k'a jabɔ u ka fiɲɛ tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ jere ni ye fitinin dɔrɔn ye blende ninnu na véhicule de combat VP14 est distinct par sa puissance et sa polyvalence. Il est doté d'une tourelle fermée équipée d'une mitrailleuse de 12,7 mm et de lance-grenades. Ce modèle combine également une protection de haut niveau et une grande capacité de transport. Il bénéficie d'une protection anti-mine ainsi qu'une protection balistique garantissant la sécurité des occupants. Excellence, Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État, chef suprême des armées, distingués invités, Mesdames et Messieurs, dans 5 minutes, nous allons poursuivre cette belle fête avec la parade de la flotte de l'armée de l'air, simultanément avec le défilé motorisé. Cette parade sera ouverte en un premier temps par les hélicos. Il s'agit de 4 hélicos de manœuvre, dont 2171 et 2008. Ensuite, 2024 qui sont des hélicos de combat. Puis, on assistera au passage d'un avion de transport AN-26. Et les avions de chasse mettront fin à cette parade de nos aéronefs. Il s'agira de 3 avions de chasse de type L-39 et 2 avions de chasse bombardiers de type Su-24 qui feront 3 passages après lesquels ils feront une navigation sur le trajet Bamako-Bougouni, Sikasso, Koutiala, Ségou, Dioïla et Bamako. Un trajet qu'ils feront en 50 minutes. À présent, Mesdames et Messieurs, distingués invités, nous assistons au passage d'un groupement blindé sur BRDM2, BTR 60 et BTR 70. Le groupement blindé BRDM2, BTR 60 et BTR 70 que nous voyons arriver est commandé par le chef d'escadron Draman Kone. Ce sont des véhicules pouvant porter un coup dur à l'adversaire sur le terrain. Le groupement est composé de 3 escadrons. En effet, le premier escadron sur le BRDM2 modernisé en tête sont des véhicules blindés à roues 4x4 pouvant transporter 4 combattants. Ils sont équipés d'un armement principal qui est la mitrailleuse KPVT de 14,5 mm et d'un secondaire qui est la mitrailleuse PKT de 7,62 mm avec une autonomie de marche
de 750 km. Le deuxième escadron sur les BTR 60 modernisés. Quant à eux, sont des véhicules blindés à roues 8-8, pouvant transporter 12 combattants. Ils sont équipés également d'un armement principal qui est la mitrailleuse KPVT de 14,5 mm et d'un secondaire qui est également la mitrailleuse PKT de 7,62 mm avec une autonomie de 500 km. Sisan ni ka bolomafɛn minnu ye olu y'i k'a dɔn k'a fɔ BRDM2 escadron ka dagabana BRDM minnu ni k'a dɔn u bɛ boli kulu la, u bɛ boli ji la, u bɛ boli cɛncɛn kan. Wa BRDM minnu tɛmɛna sisan fɛn min k'a dɔn marifa tɛ foyi kɛ u la k'a fɔ k'i bɛ kisɛ kɛ ninnu kan o ye k'i ka mugu la tiɲɛ ye. A tɛ pilɛ minɛ, a t'a fansi minɛ, an bɔra k'olu de ye sisan. Lancé d'un moment à l'autre, nous allons assister au passage du hélico M8, 1611 et numéro. Le 1171, survolant fièrement le boulevard, les 1171 illustrent la puissance et la polyvalence de nos moyens héliportés. Capable de transporter jusqu'à 24 combattants ou 2,5 tonnes de matériel, ils excellent dans les missions de transport tactique, de déploiement des troupes et d'évacuation sanitaire. Pour finir, le troisième escadron sur BTR 70 modernisé, aux ordres du lieutenant Modibo Drao. Le L-39 Albatros. En approche rapide, le L-39 Albatros, avion d'entraînement avancé et d'appui léger, il illustre l'agilité et la précision des pilotes de l'armée de l'air. Doté d'une vitesse de croisière de 400 km/h, il est équipé pour des missions de formation, de reconnaissance offensive et de frappe légère. Capable d'emporter jusqu'à 1290 kg de charge militaire, l'Albatros s'est illustré en 2025
dans plusieurs opérations d'appui au sol, avec plus de 162 heures, 55 minutes de vol cumulé dans les zones sensibles. Sa manœuvrabilité et sa fiabilité en font un atout tactique et redoutable au service de la nation. L'escadron sur la BTR 70 nous assistons au passage du L-39 Albatros. La BTR 70 sont des véhicules blindés à roues 8-8, pouvant transporter un équipage de 12 combattants et dont l'armement principal est la mitrailleuse KPVT de 14,5 mm et d'un secondaire qui est la mitrailleuse PKT de 7,62 mm avec une autonomie de 500 km. Présent, mesdames et messieurs, distingués invités, nous assistons au passage d'un escadron de véhicules blindés de type VN-22. L'escadron de véhicules blindés VN-22 a à sa tête le lieutenant Younousa Diarra. Cet escadron est constitué d'un véhicule blindé de commandement et de 8 véhicules blindés de combat. Les VN-22 sont des véhicules tout-terrain à roues motrices 6-6 avec une couleur fermée. À présent, le ciel gronde sous le passage des Su-24, avions de bombardement tactique conçus pour les frappes en profondeur. Doté d'une capacité d'apport de 8 tonnes d'armement, il peut larguer des bombes guidées ou non et tirer des missiles air-sol avec une redoutable précision. Sa vitesse de croisière dépasse les 1000 km/h pour un rayon d'action d'environ 600 km. En 2025, les Su-24 ont effectué plus de 78 heures, 28 minutes de vol, appuyant efficacement nos unités dans toutes les zones d'opération et détruisant plusieurs bases et refuges des groupes armés terroristes. Le véhicule blindé VN-22 a une tourelle fermée équipée de mitrailleuses de 14,5 mm et de 2x4 lance-grenades qui peuvent tirer en marche contre une cible en mouvement. Ils sont destinés contre des blindés légers et aussi les aéronefs ennemis. Kado Kafo, Dien Berdem Labouye, Berdem Moulouni, Kado, Nounou, Dien Yinini Sera Nounouma, Dien Kele Fere, Minakoura de Nounoune, Dien Jamana Bebolo, Django, Farafi Jamanaou, Alaya, Chamando, Gardigala, Alana, Jamana Yama, Akakunglina, Nakaklina, Jamanali, Jamana Rodon, Lakanali, Obsega Sabati Tromina, Waniwari Belajele Musaka, Abora Maliera de Tufakono. Ni wari bela jele ni anw yɛrɛ wɔsi ye ma si ka dɛrɛmɛ tɛ nin na wa ni si ma ta juru la nin bɛrɛdɛmu minnu filɛ diɲɛ dɔnniya labanw de kɛra ka ninnu dilan ninnu fana foyi ti foyi kɛ ninnu na wa u bɛ sira bɛɛ boli. Maintenant passage d'un escadron de véhicules blindés de type VN-22B. L'escadron de véhicules blindés VN-22B a à sa tête le lieutenant Fatoumata Dao. Cet escadron a constitué un véhicule blindé de commandement et des 8 véhicules blindés de combat. Les VN-22B sont des véhicules blindés à roues 6-6, dotés d'un canon de 105 mm avec stabilisateur
de tir, pouvant atteindre une cible en mouvement jusqu'à 5 km de distance. Véhicules tout-terrain, ils allient puissance de feu, mobilité et sont destinés contre des véhicules blindés et aéronefs ennemis. Ils possèdent 2x4 lance-grenades.